ani woro o sera studio Bamidaw kɔnɔna la Renouveau kumaso kɔnɔ yan nɔ sɔgɔmada fɛ foli o bɛ bila ka taa di anw lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen no anw na ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira aw ye. Biye tarata ye juin kalo tile 22 san 2021 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na k'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé sugantili la solika wuli kɛbagaw an mana sigi ni kɛnɛ kan don o don an bɛ fɔlɔ ka aw de fo sabula solika wuli ale ma nɔgɔn cogoya si la don o don aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko aw ye aw ka baarakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban n'aw ka téléw bɛ Renouveau la aw bɛ ka Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ma kɔnɔ ko kɛnɛ sigilen filɛ aw ye aw minnu fɛnɛ bɛ anw lajɛ sɔgɔnaw la dongo do foli belebeleba ni wale ɲuman dɔn o bɛ kɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ye k'aw fo aw ka timinandiya la aw lamɛnbaga jɛkulu an tɛ ɲina aw kɔ cogoya si la mɔgɔ bɛ ka an lamɛn 98.1 sanfɛ ni o bɛ Renouveau FM ko fɔ an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Nchiba FM ka bɔ Katifalajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Siko ka fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata juin kalo tile 22 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan kanubagaw aw ni layidu ta aw ye wa an bɛ to an ka layidu kan kɔ a mana gɛlɛya togo ka fɔ an bɛ soli ka na aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ di aw ma don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na wa segi bɛ kɛ jɛmukan in kan aw ye nɛgɛ kaɲɛ fu wagati ni o bɛ 0 heure ko fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila fɛn min ye anw ka dibila baarakɛbagaw ye olu ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ani kumakan ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw jabala la sɔgɔmada in na ani Amadou El Konare kɔni tɛna se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ale kɔni empêchelen don o la yani Isa Kaba Sidibe ka kumaso lasɔrɔ anw ka bi jɛmukan bakurubaw bɛna boli minnu kan olu de filɛ nin ye fɛn min ye fanga furancɛ fanga ye ani ale kun cɛli fo ka taa se kalafiliw labɛnni ma o tɔ tɛ tɛmɛ kalo 7 bɔɲɔgɔnko kan nka o kɔnɔna la an ɲɛ b'a la k'a fɔ fɛn min ye parti politique kuraw ye ka taa se faraɲɔgɔnkan jɛkulu ma olu kɔni bɛ ka créer don o don faraɲɔgɔnkan kulu bɛ ka sigi sen kan don o don o la an bɛ se ka mun de faamuya o ko la aw ni Isa Kaba Sidibe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan in tako filanan kɔnɔna na ale bɛna ka na da don o ko in na ka o walawala min b'a to an bɛ se ka o kunnafoniyaw olu sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ sɔgɔmada in na aw ni Ibrahim Kebe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko africain ka bɔ kulu kɔnɔna na a bɛ fɔ kulu min ma ko front du refus de la mise en œuvre de l'accord ni o ye kulu min sigira sen kan fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn ye o lawaleyali ka se ka o bali walima ka o kɛlɛ olu ka kulu ye o ye aw ni Kebe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ laseliw bɛ ale bolo k'a kɛ o kɔfɛ aw ni an baaraɲɔgɔn an balimamuso Mariam Kone ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ Mariam Kone ale min yɛrɛ cɛsirilen don kosɛbɛ a bɛ ka wulikajɔ sabati a bɛ wagati jan bɔ fɛn kɔni ye dala dumunifɛnw ye olu sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛya ale kɔni ka kɛlɛ bɛnnen don o ma o la o kɛlen don ka manifestation ba boloda bi an bɛ se ka mun de dɔn ninnu ka ni wulikajɔ in kan min b'a to fɛn min ye dala dumunifɛnw ye olu sɔngɔ bɛ se ka jigin cogoya min na aw ni Mariam Kone bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ direct la a ka se ka o kunnafoniyaw ka olu di an ma o kɔfɛ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ yan nɔ ka siraba kunnafoniyaw di an ma Awa Daɲogo fɛn min ye kɛnɛya kunnafoni ye o bɛ ale bolo Alexis Kalambiri ma sɔn fɛn min ma o bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na do kibaru sɛbɛn minnu bɔra bi olu ɲɛfura fɔlɔw ye kunnafoniya minnu di Isa Kaba Sidibe ale bɛna ka na o kunnafoniyaw ko di an ma sɔgɔmada in na an ka don fɔli duman an tagara Bugunikaw fɛ yen nɔ ka taga Nahawa Dumiya sɔrɔ yen nɔ fɔli duman dɔ bɛ ale bolokɔrɔ ka se ka o lase aw ma kanubagaw min b'a to kunnafoniya kɛrɛfɛ aw bɛ se ka fɔli dumanw fɛnɛ lajɛ sisan an bɛna baaraw daminɛ ni wagati boloda cogo ye ni o ye météo ye.
Wakati ale boloda cogo ni ye an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ o bena da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Kidal ani Tawdeni bɔ a la. Kidal ani Tawdeni fɛn min kɔni ye sankolo ye o bena jɛya olu fɛ yen nɔ. Samiyafɛ fiɲɛ o bena ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni fɛn min ye Tawdeni o yi bɔ a la. Tawdenikaw fɛ yen nɔ tilemafɛ fiɲɛ o bena na ci. Gɔngɔnbulon bena kɛ Mali kɔnɔfɛ marabolo dɔ kɔnɔna na o be Tombouctou ko fɔ Gao, Kidal, Menaka ka taa se Tawdeni ma. O gɔngɔnbulon bena kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don olu ka yɔrɔjan filɛli la. Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeli la. O la fɛn min kɔni ye sanko ye o boloda cogo ye nin ye bi. Fɛn min kɔni ye kucalakaw ye bi tile journée kɔnɔna la olu be se k'u sigi ni sanko ye. Sikaso, Segu, Joila, San, Kita ka taa se Kulikoro ma. Ni marabolo kofɔlen olu be se k'u sigi ni sanko ye bi tilegan in na. O la tilefanatɔw dunnen kɔfɛ walima sufɛ marabolo minnu be se k'u sigi ni sanjiko ye o ye Kidal ani Tawdeni ye. O la tilegan in na finteni boloda cogo o filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la. Fɛn min ye Kayikaw ye tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 40 na. Kulikoro olu ta bɛ kɛ 36 ye. Sikasokaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya bɛ ti jɔ digiri 33 la. Segu olu ta bɛ kɛ 36 ye. Moptikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 39 na. Tombouctou ani Gao olu ta bɛ yɛlɛn ka taa digiri 41 na. Fɛn min ye Kidalkaw ye olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 42 ye. Menaka olu ta bɛ kɛ 41 ye. Tawdenikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ yɛlɛn ka taa digiri 45 la. Buguni ka taa se Kucala ma olu ka finteni hakɛya tilegan in na o bɛ kɛ digiri 33 ye. Fɛn min ye Kitakaw ye olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye. Nyoro ani Nara olu ka finteni hakɛya bɛ ti jɔ digiri 41 na bi tilegan in na. Fɛn min ye Duwanzankaw ye olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye. Sankaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 34 na. Fɛn min ye Baɲangarakaw ye olu ta bɛ kɛ digiri 37 ye. Joilakaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 35 ye. Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kabala samiyafɛ fiɲɛ bɛ na ci min yɛrɛ fanga tɛna na bonya kosɛbɛ. Sanjiko kɔni bolodalen don bi tilegan in na walima sufɛ Bamako district kɔnɔna na. Fɛn min ye tilegan in na finteni cogoya ye o bɛ jɔ digiri 35 la. Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 9 ye. Tile bɛ na bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 59 ye. Wagati boloda cogo ye nin ye k'a di aw ma bi tarata sɔgɔma. A kun ye aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn k'a daminɛ Kayi ka taa bila Tawdeni na. An bɛ Ala deli k'a ka bi tarata tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Sisan anw bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ ale ka se ka siraba kunnafoniyaw di an ma. Sori kɛlen don ka wulikajɔ sabati ka taga Bamako sigida kelen jumɛn kɔnɔna na walima Bamako kɛrɛfɛ dugu jumɛn na ka se ka sirabaw jate minɛ ka o kunnafoniyaw di an ma. An kɔni kɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Daw ka yamaruya kɔnɔ anw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ. Siraba kunnafoni o ye Sori Ibrahim Diallo ale ka wulikajɔ ye fulakɛ wɛrɛ tigi do wa wɛrɛ tano. Ni Sori ka labɛn sabatira ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ. Sori i ni sɔgɔma. Fatim Tobota. Kow bɛ cogo di? Kana to bamanankɛ ka yɛlɛ ma kɛlen bɛ ka diribu plan ta. Ayi Sori ne ko to n ye fulakɛ wɛrɛ tigi ye. Ah d'accord. Sabula e bɛ na nɔnɔ kɛnɛ sanga ani wagati an b'o min. Voilà. Sori bisimila. Ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. A diyara bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye tarata ye tile hɛrɛ Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Ka an kisi siraba matɔrɔ na masibaw ma. An bɔra kana jɔ kɛrɛnkɛrɛnyala sanga in kɔnɔ sirakɔrɔ Migitana a bɛ commune Safurula a bɛ Kati fɛ. N'i b'i kun da Senu kan i ka fanga falen i mana bɔ Falajɛ i bɛ se yɔrɔ min na o ye sirakɔrɔ Migitana ye. Kolonkoloni an y'a kɛ ka Ala fo ka barikada. Oui. An bɛ jɔrɔ min na ni an bɔra sanka ani wagati bɛɛ lajɛlen o ye siraba kasara de ye. Siga t'o la. An ɲama da fɛn kan fɔlɔ an bɔlen tile kana se wagati kofɔlen ma an bɛ se ka min nakali. Tabarikala. Ka deli masa Ramani fɛ. Oui. Tile ka bɔ ka ban ka bi ten an kana fɛn mɛn an kana fɛn ye.
amina ya rabi. Fatumata an bɛ lakana tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya CCR fɛn min ye commandant Fanaba Di Sulemani Danbele n'a ka cɛdenw minnu bɛ kɔlɔsili boli siraba kan sanga in kɔnɔ an b'u fo Bamakɔ ka taa se i ka fanga bala u bɛ yɔrɔ yɔrɔ. U ni foli ka kan. Ka sababu kɛ fɛɛrɛw sigilen bɛ sen ka lakana a bɛ se ka sabati cogo min na ka segin ka sabati sirabaw kan. Oui. U ka wulikajɔ a barika ka bon nin bɛ miiri jigin Major Ibrahim Mayiga ka taa se Major Bokar Sako la. Siga t'a la. U ka wulikajɔ ka bon i ka fanga bala takasiri a bɛ se ka kɛ tare an ka sirabaw kan cogo min na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen ka gɛrɛ Agence nationale de la sécurité routière. ANASER. A ko ka bilasirali kɛ. Kaba ɲa maɲi an fɛ Bamakɔ sanga in kɔnɔ an fɛ yɔrɔ min. Siga t'o la. O b'a yira k'a fɔ an bɛ ka don samiya kɔnɔ dɔɔni dɔɔni. ANASER ko an kana ɲinɛ ka hakili jigin kɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen ni san bɛ ka na an k'an ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan. Kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ Fatumata ni san bɛ ka na wagati dɔw la gɔngɔn bɛ wuli. Oui. San bɛna ni barika ye a fiɲɛ barika ka bon. Ni o kɛra wagati min na mototigiw ka i jɔ. An ka sɔn ka an jɔ walima an ka moto fari minɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn ye takasi kɔnɔ sirabaw kan cogo min na. O ka kan. Mobilitigiw anti-buralo ka minɛ. An kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Oui. Ko ka kɔlɔsili boli mobili pinɛ a n'a frein ka taa se essuie-glace ma sanga in kɔnɔ. Sabula an bɛ ka don samiya kɔnɔ takasi ni sanji bɛ ka na. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ an fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn ye i ka fanga bala takasi kɔnɔ cogo min na. Oui. Togodaw n'an y'an kun da olu kan n'an ye goudron bila. N'an y'a ye k'a fɔ san y'an sɔrɔ yɔrɔ la an ka jɔ. Oui. Heure kelen heure fila dugukolo ka ji fiɲɛ ta o la an bɛ sɔrɔ ka an kun da an ka tamayɔrɔ kan. N'an ye kɔ fana ye ji bɛ kɔ min kɔnɔ. Oui. ANASER ko lakana tagabolo ka sigi an fɛ i ka fanga bɔ la o ye ka an ka jɔ kɔ ji ka jigin fɔlɔ. An ka hakili to ni fɛɛrɛw la sanga in kɔnɔ. Oui. O ANASER kelen ka bilasiraliw la a ko an ka nɛgɛjuru sira ye k'a ye k'a to yen n'i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ moto kan. An mototigiw an ka carte ɲini ka don an kunna maa kelen carte kelen maa fila carte fila. O ka kan. An bɛ yɔrɔ min sirakɔrɔ Megettana. Oui. Maaw bɛ bɔ Fajɛ k'i kun da Senu kan. Oui. Maaw bɛ bɔ Senu k'i kun da Falajɛ kan. Siga t'a la. U bɛ tɛmɛ ni duguko fɔlen ye. Fatumata an ye min kɔlɔsi o ye k'a fɔ an ka sɔn an ka taa dɔɔni dɔɔni. An ka kasi matarafa. Oui. ANASER ka bilasiralikan in. Ni an sɔnna ka tiimɛ a ka ca Ala fɛ belebele bɛ bɔ Mali siraba kasara la. Siga t'a la. Ka kuma in kun cɛ ja minnu bɛ turu sira kɛrɛfɛlaw la. Ja minnu bɛ ci goudron kannaw la. Oui. Lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ an ka sira bɛɛdaw la an ka u tɔbɔtɔ ka ko to u ta la. Ni an sɔnna ni Ala sɔnna Mali fɛn min ye siraba kasara ye a bɛ ban pewu Mali kɔnɔ yan. Siga t'o la. Ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka waleman dɔn. A diyara bɛɛ lajɛlen ye. Ka ti direction centrale des armées fɛn min ye capitaine Abdramane So tulo b'an na. Senu yɛrɛ service la Musa Mariko bɛ ka kun cɛ Mamadi Traoré sirakɔrɔ Megettana. Fatumata n bɛ ko kelen dɔn. Ni bamananw n'u ma bɔ fulaw kɔ a bɛ laban tan de dɛ sabula seli bɛ ka se. A ma nɔgɔn dɛ. Dɔw ka garibu plan tala ka ban ne ko n k'a ka boliboli in dabila sisan ko ka i jigi don ne la n k'a bɛ ɲɛnabɔ. Sori sabali hinɛ la. Non n'a nana f'a ka ɲɛfɔli kɛ sinon a ka voyage ni barika a bonyana tile fila in kɔnɔ. En tout cas o ka fɔ dɛ. Voilà garibu plan talen don a ka sabali a k'i sigi a ka ko tɔ to ne ma. Ok. I bɛ ci lase a ma. N'Ala sɔnna ci bɛ lase ci ye juru ye. Tomota. Sori an b'i fo. Merci beaucoup an b'i fo i ka timinandiya la ka sɔn ka soli ka wuli sabati ka taga an ka sirabaw sanfɛla la ka taga jateminɛ kɛ taa ni ka segin bɛ cogo di siraba yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na ani fɛnɛ ANASER ye kuma minnu fɔ bilasiralikanw na min b'a to an bɛ se ka an janto an yɛrɛbakun na an ka sira kanɔw la fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛ ma ka se ka an janto olu la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ siraba kan kasara o kɔlɔlɔ ma ni sanga in kɔnɔna la an bɛ don kɛnɛya kunnafoni kɔnɔ ko ɲɛnamaya ale jɔsen fɔlɔ ye
ye kɛnɛya ye ni ala ye diɲɛnatigɛ sɔrɔ bɛ di ma n'a ma kɛnɛya d'a kan Isa Kaba Sidibe ale ye kumaso la sɔrɔ sɔni aw ni Kaba bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ale bɛna don kibaru lase aw ma bamanankan na Isa Kaba Sidibe i tɔgɔma Fanta Tumuta an bɛ foli di ma an nisɔndiyalen b'a ka foli di an lamɛnbagaw n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen ala an bɛ foli bila ka taa yanga so lamini bɛɛ lajɛlen ma an bɛ faninkaw fo o ye dabara ninnu ka dugu ye dɛ an bɛ yenkaw fo o ye Samara ye ils sont très hospitaliers week-end in na an kun bɛ yen nɔ sigida dumanbaw don minnu ni u bɛ mɔgɔw bonya k'i karama kosɛbɛ an bɛ yenkaw bɛɛ fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo an b'u bɛɛ lajɛlen fo i ɲɛnafiɲɛ an minɛ kunun Kaba bisimila an bɛ sira di ma sɔni i bɛna tɛmɛ ni don kibaru ye bamanankan na ko kunnafoni ale tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye Isa Kaba Sidibe n bɛ sira di ma i ka tɛmɛ ni don kibaru ye a diyara n ye i yɛrɛ y'a fɔ don bɛɛ tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a woda la sori ka cɛnin bi a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ an bɛ dugawu don kɛ a mana kɛ ko o ko ye ala ka a ko kɛ ko hɛrɛmaba ye min nafa bɛ bonya malidenw ani a yɛrɛ kan o la kunnafoniw taabolo fɛ an bɛ dan joona joona ka don kunnafoniw kɔnɔ jamana kɔrɔyanfan fɛ halisa bingani walew olu bɛ ka taa ka finitigilakaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunun dɛnɛ bingani taara ka force Barkhane n'o ye nanzaraw olu ka kɛlɛcɛ minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ a ko masiba bonyana kosɛbɛ yɔrɔ in yɛrɛ a bɛ tali kɛ Gawo mara ka bingani wale in yɛrɛ a kɛra cogo di ani kunkan jumɛn mun kan ka dɔn a la ma fifa min na o ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan bingani wale dɔ kɛra min yɔrɔ man janya Anne-Marie Salomon kɛnɛyaso la o min tɔgɔ dalen bɛ tubabu masɛrimuso dɔ la ni ale ye hakilina sɔrɔ ka kɛnɛyaso dayɛlɛ walasa yen dugulamɔgɔw ka se ka furakɛ nɔgɔya kɔnɔna la seere dɔw ka fɔ la ko mɔbili yɛlɛla mugu pɛrɛnta dɔ de kan jihadisiw ye mun bila o yɔrɔ la Barkhane mɔgɔw ka mɔbili yɛlɛla kan k'u to patrouille dɔ senfɛ walasa ka lakana sabati seere dɔw olu ko u ye mankanba mɛn Faransi finitigilakaw helikɔptɛriw ani mirajuw olu bɛɛ binna kamikaziw olu dɔw bɔnɛna u ni la kasara ye maa caaman sɔrɔ Faransi finitigilakaw dɔw banana ani duguden dɔw RFI mɔgɔw ka fɔ la Gosi fanfɛla ninnu fɛ kilomɛtiri 160 sani ka se Gawo Barkhane mɔgɔw kɛlen do ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan yen nɔ k'u ka mɔgɔw bila yen walasa ka jihadisiw kɛlɛ o yɔrɔ la dancɛ dɔ bɛ o ni Burkina Faso cɛ nka dugudenw olu kɔni kɔnɔ gannen do kuma bɛɛ ka tugu lakanabaliya bonyalen bɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ lakanabaliya kunnafoniw an bɛ tɛmɛ ni olu ye min ye sous-préfet min n'o bɛ Nangari Bandiagara o cercle kɔnɔna la Alimami Sise kunu ale fana ka mobili a ka cakɛ mobili o darakira a la maa marifatigi dɔw fɛ maa in yɛrɛ u ye a kunbɛn dugu dɔ de la dugu min ni o bɛ Moti mara yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kaɲɛ 9 wagati dugu in yɛrɛ ye Tile ye n'o bɛ Dɔnkunba o marabolo kɔnɔna la kilomɛtiri 17 ɲɔgɔn na ani Bandiagara cɛ u y'a kunbɛn wagati min u y'a yira la k'a fɔ ko a ka jigin ka bɔ mobili kɔnɔ o yɛrɛ bɛnna ni mobiliba mɔgɔ jamata mobiliba dɔ tɛmɛtɔ ye u y'a ɲini préfet in fɛ sa ka sɔrɔ hali u ma dangari a yɛrɛ farikolo la k'a ka don o mobili kɔnɔ olu mago bɛ a ka mobili de la ka taa ni o ye hali an bɛ don min na komi bi mobili kɔni o kibaruya ma ye nka préfet in magama kɛ a yɛrɛ la nka u taara ni a ka bolimafɛn kɔni ye min ye a ka baara kɛ bolimafɛn ye ka laɲini k'a fɛ k'a ka don kari kɔnɔ ka sɔrɔ u ma dangari a yɛrɛ farikolo la kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ halisa an bɛ lakanabaliya in o kuma kɔnɔna la Dinanguru dugu kɔni a bɛ ɲini ka na dɔgɔkun damadɔnin bɔ tentɔ ale bɛ banbanciw olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de hukumu kɔnɔ maa dɔ ye an ye wele bila maa dɔ ma walasa o ka se ka ɲɛfɔli k'an ye ko in yɛrɛ a bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ Usmane Sagara ale ye maa dɔ la sɔrɔ an k'a lamɛn. Dinanguru commune filɛ nin ye u bɛ embargo la nin y'a tile 45 ye adamaden n'u ko i ka to Kongo la i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ bi diɲɛ in fana yaala le bɛ na dumuni ka di mɔgɔw ma i tɛ se ka bɔ i ka da la i tɛ se ka don i ka da la tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn dɔɔnin donc bi na dumuni t'u bolo hali base militaire min bɛ Dinanguru bi olu yɛrɛ bɛ base la olu yɛrɛ bɛ Dinanguru bi u tɛ se ka bɔ ka na koro u tɛ se ka don parce que olu fana bɛ embargo in kan donc an bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ
o situation sécuritaire u ka solution la ɲina la parce que an bɛ samiya kɔnɔna la ni samiya yɛrɛ donna a bɛ gɛlɛya hali armée bolo pour que o ka se ka taa défense kɛ dɔ de parce que pɔtɔpɔtɔ de sira ɲɛnama t'an bolo min ye dunaguru ni koro kɛ an faw bɛ yen an baw bɛ yen an dɔgɔninw bɛ yen o tɛ se ka foyi kɛ u yɛrɛ ma donc an bɛ se k'a fɔ ko nin ka jugu ni hali farabugu ye ni mun b'a fɔ farabugu ta mɔgɔw b'a dɔn de mais nin ka jugu ni hali farabugu ye parce que ni bɛ taa frontière fan fɛ farabugu bɛ camancɛ la mais an bɛ frontière fan fɛ ko kuntankɛlaw bɛ se ka ko kuntan ka boli ka taa don Burkina frontière la u bɛ taa fo Niger frontière la donc an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o ye situation sécuritaire ye min ye situation filanan ye an bɛ min fɔ n'i y'a ye i bɛ mɔgɔw wele k'a fɔ k'u ka na i dɛmɛ réseau de b'i bolo dunaguru réseau bɛ tigɛ wagati bɛɛ la n'u mana taa dilanni kɛ sufɛ dɔrɔn u bɛ ten ka taa fili dɔ tigɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ se ka kalo 6 kalo 8 san 1 kɛ i tɛ se ka i ka mɔgɔ wele Bamakɔ yan i denw bɛ yan nɔ i ka mɔgɔw bɛɛ bɛ yan nɔ i tɛ se ka wele i tɛ se ka kibaruya mɛn hali i fa ni ba yɛrɛ bɛ cogo min na i tɛ se ka dɔn donc u ka taa dilan fana problème de don réseau mɔgɔ fana n'u ma sécurité u tɛ se ka taa dilan min ye découpage administratif ye an ye min ye dunaguru tun kan ka kɛ cercle ye o ma se ka kɛ parce que an y'a ye bɛɛ n'i ka tagabolo de don dunaguru population bɛ alimamu dugutigiw commandant maire ani yoro maire u dugutigiw bɛɛ gɛrɛ ka taa Mopti région kɔnɔ ani gouverneur commandant cercle bɛɛ kun bɛnna ka ko dunaguru kun bɛ kɛ cercle ye mais bibi na an bɛ yɔrɔ min na bi lisi min bɔra an t'a dɔn fɛn min y'a bali dunaguru ka kɛ cercle ye nin kun ye dunaguru yɔrɔ ani domino olu sifinnakaw u ye ɲɔgɔnnajɛ min kɛ dɔgɔkun furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ halisa kunnafoniw nasira la bɛnkan sɛbɛn ale ye san 6 sɔrɔ o san 6 hukumu kɔnɔna la coordination des mouvements de l'Azawad ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko SEMA o ɲɛmaya somɔgɔw olu ye kunnafoni di baro kɛ ka ɲɛfɔli kɛ accord a ko kan ko in yɛrɛ a bɛ hakɛ jumɛn na accord u ye mun ni mun fɔ kɛnɛ in kan yen nɔ Yusuf Kulubali ani Mantala Watara olu tun bɛ a kunnafoni di baro kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ o filɛ nin coordination des mouvements de l'Azawad ale kɔni y'a tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn la juin kalo tile 20 san 2015 tile 15 gouvernement ale ni kulu maramafɛtigi tɔw ka tɛgɛ nɔ bila kɔfɛ san 6 o tɛgɛ nɔ bila kɔfɛ SEMA ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni tɛ se k'i waso ni nin bɛnkan sɛbɛn in waleyali kow ye ka fara o kan u y'a yira k'a fɔ k'olu jɔrɔlen do fɛnɛ ko nin bɛnkan sɛbɛn in k'a kana laban i n'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kɔrɔ tɔw kɛra cogoya min na k'a kɛ dalakuma ye ten foyi tɛ waleya la hali n'o y'a sɔrɔ o jɔrɔna ko ninnu bɛ yen SEMA ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko hakilisigi kɔni bɛ se ka kɛ ka kɛɲɛ ni furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye taabolo min yiriw la ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn waleyali ma min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ani basigi la nati an ka jamana kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ hakilila minnu bɛ senna ko ka bɛnkan sɛbɛn in lajɛ kura ye tuguni SEMA mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'o t'olu hakilila ye ko sabula ko n'o kɛra k'o b'i n'a fɔ bɛnkɛra fɛn o fɛn kan k'o bɛɛ de bila kɛrɛfɛ ko wa k'o bɛ kɛ sababu ye tuguni ko hali mɔgɔ kun jɛnna fɛn dɔw kɔ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la k'olu b'a fɔ ko fo k'u bɛɛ don bɛnkan sɛbɛn kura kɔnɔna la n'a nana k'a bɛna kalan tuguni ko wa k'o waleya ninnu bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ani basigi k'o sumaya ka kɛ ni SEMA mɔgɔw ka yeli ye u b'a yira k'a fɔ ko fura kelen bɛ yen walasa ka bɛn ani basigi sabati Mali kɔnɔna na k'o tɛ dɔwɛrɛ ye ni bɛnkan sɛbɛn waleyali tɛ min yɛrɛ kɔnɔna na jamana ka kelenya a n'a ka taabolow bɛɛ lajɛlen lakodɔnnen don Fanta Tumota nɛgɛ kanɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 43 ɲɔgɔnna ye o la an bɛ kun fɔlɔ jɔ yan nɔ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan la kunnafoni tɔ o bɛ nbalan kɔnɔ an bɛ olu labɔ k'olu bɛɛ dala salon k'o di jama ma Sidibe an b'i fo i ka timinanja la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye halisa sisan fɛn min ye anw baara ɲɔgɔn ani an balimamuso Mariam Kone anw ni ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ sabula u kɛlen don ka wulikajɔba boloda bi fɛn min ye da la dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ ka se ka o ko kɛlɛ anw ni Mariam Kone bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ n'o kunnafoniyaw di an ma